tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya alhamdulillahi rabbil alamin jazaa'u kullu khairan ambi masallahu ta'ala fokatanu ka wala nyumando masalun ye bijira anna niya akwa kunafoni kane seli au bismillah liberté we sans fait misakato abu kunafoni bito ka fo na wo kunafoni akona bi fa ka sora ma fen blada allah ta'ala kan konofa ka sora makeni kunafoni juguye anata olla baye boliye niya taka laje groupe lumière aye sanduru soro lumière tv ni watina obel labena membe se kato groupe lumière ka anniversaire mbisa yake akechogo nyumana ode kama anyebe ni carnet nambulo ni carte munumbole no ode carte munu bena fere comme nyumala chogomna ne 5000 francs ni yata oye nyamfala ye biti sigi fo nyamfe fo artiste yere korolala donc ni debole no ode kama ni ibita sigi fo artiste nyamfe fu ko le match tiki artiste che donc ni yata ka laje o 5000 ta ode fleni ni watina donc carte ko ni bolendo 600 a suffit seulement que munumbe no ku ka carte ta sinon carte ko ni ye abanende ni abolende 600 ka di ka bla ni ye kemenanta ni o fora ka ban o de ye an munun bitare tarla ou bien munun bitanjo hal na soro antara benye ambi tanjo ko ambi tansiki ko fe donc an munun bitansi ko fe o de la ni mama ba fe ke réservation ke bi weli ke jona c'est ça groupe lumière ka limoro la i kay réservation ke mbe se kato i place bi se ka bla bamane côté ko premier arrivé premier servi toi côté plutôt donc ni ataka laje kartin ko ni abolendo ka blani watina artiste ba munu bina ni ko nu anime ka chakoju mambi damara do fona inafo awa silla inafo shasha baro inafo princess Saida ka Burkina Faso ko fenno ni watina ulude nala sona mawulde bina ni ko ni ka ani soja ka wi groupe lumière do liga jol masala dama do bin kuna foni obini soja parce que manifin kuna foni ko nyuma ikono bi faga sori ma fen blida ninde kuye bita yamba damina ni wati na mbita kuna fonu bloka nantara kuna fonu fanfe ambita president anga jamane kondo e faso ba Maliba nyata kala je abifo fendo mako affaire avion présidentiel eko akoma bankoi hale sisa akobeka labenwa galaya koni be akola kosebe madame Boire Fili Sisogo ale koni ye maye mami na beni koina wa ni ataka la jabi san chama mbo sisa bi kasola wa ananyona chama ne kumena kata kasola ode kama wuliga joni baro bebe kamisa kato kuna funi jele mbisa kadi mali o machogo mina oye mali chuti sifana ka wuliga jonu ka barai ode kama ni ataka la jene 9 juin do benen lendi mano ye kunu dron ibana ye ka foko audience koni kumbe sena audience koni konana okera abiforma ko inafo ana tribunal no ye cour d'appel ukonna ye ni ataka no ye cour belwa ye ukonna ni ataka laje ni uliga joni ni bara ngoni obese na procureur koni ani juju ulu koni fili lame inafo fencha manka inafo 15 milliards kuma mimbeka fo uye fili lamo oka ofana ko fe warko do kuma fana foramin tara fo 100 milliards la ofana ko fe 100 milliards la jirla ka fo ko 65 milliards koni ko ode tayoro yera mais ato koni ko o tayoro maye hal sistan dia taka laje jamana ikono abifo fema ko avion nafo présidentiel 29 milliards koni ko odebe kan nini o tarafa mi fe halisha amadon wa o 29 milliards ni taka laje abifo bureau mako bureau de vérificateur général ko o koni de akuna foni broka bin namboro wala ibina yaka foko Fili Sisoko ale karafe mami kumbe kunu ode kunye Mamadou Camara ndale kunye ministre de la communication anga jamana ikono ibeka ka fanga watila watu dola fana ale kuye ibeka ka inafo précisément karafe maye mami kuye aka inafo présidentielle o nyama ba kuye ale watu dola ni ataka laje ale fana nyingara ale fana lamena kunu wa baro ko ni bito sena pour que akunya nyini ko camera ko ni ko ka do berela ko parce que ko camera yo kuma munufo
ko oya ale koni ka funteni koni ko lawuli ni ata ka la jal sa avion presidentiel ko ina Mali den koni be ka kunafoni min kono ode jone wardum war kere chodi war tunna de war dona adon sira demande fe war ko kere chodi ubara koni de be sena nin ko in kono ni ata ka laje bibina kur koni be ka a statue ko sebe ka 15 milliards de tunna ko ta fan koni ko nyini nin ko in kono ani fenwaro mun kuma fora nin ko ina ni ata ka laje jamana in kono hali sisa avion ko ina a kuma ko ni sisa sanfle ni wati nandaw be ka allame ndo ode somada fe anga somada fe flash matinal filisi sogo ani a ka témoin fo ata faraka ko accusé ka ulu ko ni be abi fo yeromi mako juju nyama ubala ka kuna foni ko o perpétuer ka tienfouye ka a ko nyini même se ka to nyebi soro ni avion présidentiel ko ina namboro la al sambito anga fasoba Mali ba kono ndo ye Mali bayi kunu ndo obena tubabu kalo tle kononto lendi Mali ni Burkina ni Niger abado lu bebi jekulu la namba wele ko AES ukoni ya national dogla wo national ni ataka laje kunu soma Mali akumbeka da anga jamana nyama soba ndo ye kulbaye anga general d'armée Assimi Goïta ndo ye Mali président ye onyekoro awati kele akumbeka da précisément Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré ndo Burkina Burkina président ye onyekoro wati kele akumbeka da mami mbiwele ko général de corps d'armée Abdraman Chani onyekoro ndo ye Niger président de la République ye wati kele akumbeka da kwa gouvernement be kumbe anuka inafo assemblée nationale norobla ube kumbe foka tafra jamana ma ba chamauka ninko inkoni national ka drapeau yelena ya isi drapeau akera bele jeli nyana niya kota ka laje farafina ya Mali Niger Burkina Faso olubi jekulu minna uba feka jira jiamana jekulu kanga keke chogo nyuma minna okoni bara u debi sana ni watina nambora yal sambita nga faso ba Mali ba konana ambita douane yoro no ye anga Mali douane no ye inafo soldat de l'économie ye ni ataka laje Mali douane koni mercredi no bena 5 juin ma no ye inafo 5 juin temenen koni ni ataka alaje ye wuliga jo badoke wuliga jo koni kera sababu ye mi ato ni Mali abefo yoro mako brigade mobile d'intervention nuba wele ko beni ulu koni tiga da mobile doka mobile min kuna kun falendo ko kayni ale kilogram keme wode kumba akono ni ko nyata ka évaluer war ko kon fanfa iba ta fo milliard ba dende la ni ataka laje ni ko ngoni kuna foni dola douane ya soro wa ye ko sege sege wa mobile ku ye transit mobile dode machi ku hatse ka bla ko na ka fo ko imbise ka keme ibe na ye ka fo ye dinga de gla mobile ra konnana ka soro ka ko kayni ka do o dinga kono Mali douane ko ni kuna foni nyana ma soro o kera sababu ye bemi mo ko ni sera ka ni ko inka chenda akenaka wa akera sababu miato ni Mali douane ko ni ye ko chaman bali ka Mali damseni chaman bali drogu mima ni cadre konana ni atakala je Mali directeur général de douane directeur général Amadou Konaté ale ko ni ya dira secrétaire général président Amadou Konaté akoni ya dira ka foko ni ye ko mi ni anyana ko juguwa ni bi demeke kanyesi jamana ma abi deme kanyesi jamana do ma wa bi jamana kishi fen chama ma ka jamana don kishi fen chama ma aye foli ni tanuni ni wal nyuma don ke kanyesi bemi anyema ana anofe ana baraka nyon bele jelima ni kenenka alisi sambito anga jamana inkono ambita précisément sport fanfendo oye farikolo nyenaje Mali ka equipe do koni kumbe France tourna Maurice okoni kumbo okono ni ataka laje anga ninche koni ndo ye fuse ni jawrana ka chedon koni kumbi uye matchis sabake matchi nuna ibina ye ka foko uye ballon monu ta o ballon nuna Mali chira dola Mali ye milke dora wa Mali ye ganyana dola me ndia ko beta ka laje Mali koni bora sabula anga fasoba Mali bain ale ni do koni kumbe égalité de points na me ko carton mini dira o kera sababu ya na fama ko fair play ulu de baro nyon chendo e ballon do na we de don sangare nu nyona ulu de ballon nyodo ulu de ba don fe min kera ko ni Mali ko na be min fo ya doron kuna fonna Mali ko ni bora
an kɔni bɔra Mali an bɔra donc o kɔni an bɛ se ko o da tulo kan ni kunnafoni kɔnɔna na n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to i n'a fɔ AES kɔnɔ an bɛ taa Tchad n'i y'a ta k'a lajɛ Tchad kɔni e ko ko a tɛ ka gɛrɛ kosɛbɛ AES la wa sabula kunnafoni minnu sɔrɔla u y'a jira k'a fɔ ko Tchad kɔni kɛlen don k'a ka militaires ko fara AES militaires kan u bɛ exercice militaire kɔni ko u ni ɲɔgɔn cɛ a ko in kɔni k'a daminɛna a mɛnna dɔɔni wa ko bɛ to sen na fo waati jan n'i y'a ta k'a lajɛ Tchad yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi hali Togo yɛrɛ b'a la militaires minnu bɛ ka nin exercice militaire kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Niger Mali Burkina Faso fo ka taa bila Togo ani Tchad olu kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ ka u ka militaires kɔni ka u bila ɲɔgɔn fɛ u ka exercice kɛ u ka baaraw kɛ u ka terrorisme kɛlɛ kɔni ko o kalan o ɲɛdɔn k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn i n'a fɔ ɲɔgɔn fɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin opération in kɔni n'o ye nin wulikajɔ ni nin kalan min bɛ ka kɛ ani nin wulikajɔ ni nin exercice min bɛ sen na n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni u y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ kɛ sababu min bɛ se k'a to adamaden kɔni olu bɛ se ka kisi maajugu tɔɔrɔ ma précisément terroriste jugu ani maa minnu bɛ yen nɔ sa ko u ka wulikajɔ n'u ka fɛn bɛɛ kɛyɔrɔ de ye ko ka se ka wulikajɔ kɛ ka kɛlɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana ma ani jamanaw ma ani ka jamanaw denw tɔɔrɔ ka jamanaw denw k'u ni siri u kunna n'i y'a ta k'a lajɛ Tchad ani Togo kɔni e ko ko u sen tɛ ɲini ka don AES ko in na wa a ko n'i ka surun a la kosɛbɛ wa wulikajɔ ni baara dɔ bɛ hakɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka na wa militaire ko sira kɔni fɛ u y'a daminɛ sabula ta k'a lajɛ AES yɛrɛ daminɛ ni militaire ko de Mali Burkina Faso Niger u kɔni kun b'u ka finitigiw de bila ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ la ka ɲɔgɔn toboto ka ɲɔgɔn i n'a fɔ bilasira o de y'a to ni AES ko yɛrɛ nana sigi sen kan donc Tchad kɔni e ko ko o yɛrɛ tɛ ka o baaraw kɔni k'o tɛ k'a ɲɛɲini wa n'an bɔra yen an bɛ taa Côte d'Ivoire n'an kɛrɛfɛ jamana dɔ don Côte d'Ivoire kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ olu gɛlɛya kɔni b'olu fɛ parce que n'Ala sɔnna ma octobre kalo n'o ye octobre nata kɔni 2025 a bɛ fɔ fɛn min ma ko élection présidentielle ko kɔni kan ka kɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ précisément 25 octobre 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ candidat damadama bɛ yen n'o ye parti ɲɛmaaw dɔ ye u y'u sen bɔ candidat ko la i n'a fɔ Laurent Gbagbo i n'a fɔ Guillaume Soro i n'a fɔ Charles Blé Goudé i n'a fɔ Tidjani Thiam u ye ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɔ a la wa wulikajɔ ni gɛlɛya kɔni bɛ yen Laurent Gbagbo ale kɔni bɔra ka kuma o dɔn na a ye minnu fɔ a ko e tɛ se ka na jamana kɔnɔ ka n'a sɔrɔ jamanadenw bɛ yen k'i bɛ na u tɔrɔbɔtɔ wa k'o tɛ se ka na sɔrɔ ale ye jamana in den ye k'i bɛ na ale tɔɔrɔ a b'a fɛ ka mun fɔ ko Alassane ye dunan de ye Côte d'Ivoire wa Alassane b'a fɛ ka na Ivoirien de humilier k'u maloya u ka jamana kan dɔwɛrɛ tɛ koyi ale ye Ivoirien de wa Alassane tɛ se ka na ale tɔɔrɔ a ka jamana kan n'i y'a ta k'a lajɛ Alassane ka cɛ dɔw fana bɛ yen o kɔni bɔra ka kuma o cɛ in de tɔgɔ ye ko Kopena Kwasi Adjoumani ale kɔni ale kumana ale ye porte-parole min ye RHDP n'a bɛ fɔ u ma ko principal rassemblement des oppositistes pour la démocratie et la paix RHDP ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ min fɔ ko Alassane ma Laurent Gbagbo ni Guillaume Soro ni Tidjani Thiam fo ka taa a fara i n'a fɔ Blé Goudé kan ko Alassane m'u bɔ a la koyi ko Alassane tɛ ko maa minnu fɛn min y'a kɛ o ye justice de ko justice de y'a jira k'a fɔ k'u tɛ se ka kɛ candidat ye Côte d'Ivoire wa o tɛ se ka kɛ candidat ye dɔrɔn tɛ dɛ u tɛ se ka voter maa ye wa maa tɛ se ka voter u ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ ale y'a jira k'a fɔ ko élection kɔni k'a bɛ kɛ bien et belle le 25 octobre 2025 sabula ko o tɛ ba dɔgɔkɔrɔ wa ko ni olu ta jate ko ye wa wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ bɛ se ka to RHDP mɔgɔw fana bɛna bɔ tile filɛ n'a kanu hakilinata di i n'a fɔ ko ninnu kan minnu kɛra précisément n'an bɔra halisa an bɛ to Côte d'Ivoire kɔnɔ ni musokɔrɔba in musokɔrɔba cɛsirilen musokɔrɔba kodɔnna musokɔrɔba min n'a bɛ faamuyali ɲuman kɛ ale i kɔni ye maa ye maa min n'u b'a wele ko i n'a fɔ Dungone Lu Zozo ale kɔni ye musokɔrɔba min si bɛ taa san 50 ani san 3 la a kɔni a bɛ fɔ min ma ko CEP o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi no o de ye précisément i n'a fɔ CP ça fait duguma kalan o diplôme a kɔni y'a ɲini ka sɔrɔ k'a ɲini k'a sɔrɔ a si bɛ san 50 ani san 3 la
wa musokɔrɔba muso kɔnɔ a bɛ tobili de kɛ so kɔnɔ wa ma dan tobili ko ma ko i k'ale b'a fɛ ka diplôme fana sɔrɔ donc a ye diplôme sɔrɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ a kɛra na sa o de ye Buniwa ye dugu in tɔgɔ ye ko Buniwa a ko n'i y'a ka CP kɛ wa a y'a ka CP sɔrɔ koyi donc musokɔrɔba in kɔni foli ni waleɲuman dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin a ma n'o de ye Lu Zuzu ye donc n'an bɔra yen nɔ halisa an bɛ segin ka na ka jira u la k'a fɔ ko groupe Lumière anniversaire kɔni u bɛ sen na comme ɲɛ b'a la cogo min na nin ye quartier ye quartier in kɔni a bɔlen don sisan donc aw da ye aw ka réservation kɛ depuis sisan n'aw ma réservation kɛ aw tɛ place sɔrɔ dɛ parce que quartier ninnu bɛ ka taa 1000 ani 400 wa 1 ta bala 4 ta bala comme on y va le cogo min na ni ye 4 ta ye voilà ni kɔni ye 1000 ta ye n'an bɔra o la an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko ballontan fana bi groupe Lumière bolo n'Ala sɔnna ma le 14 sibiri nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la u ka terrain synthétique kɔnɔna na min bɛ se k'a to kunnafoni dila presse audiovisuel ani artistes musiciens minnu bɛ foli kɛ u kɔni bɛ foli ni dɔnkili da u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka taama sara ka show k'a kɛ taa la k'a goloba kosɛbɛ wa n'Ala sɔnna ma an kunnafonidilaw bɛ gagner parce que n'a fɔra ko audiovisuel o tɛ maa wɛrɛ ye koyi minnu bɛ baara kɛ télé radio ani technique ani caméra u ni ɲɔgɔnna caman an yɛrɛ b'o baara de la tan donc n'Ala sɔnna ma an bɛ taa an bɛ artistes ci k'u badaba ci a tɛ nɔgɔya dɛ donc je pense que Ousmane ninnu bɛ ka n'o tɛna maloya dɛ olu kɔni bɛ gagner donc groupe Lumière ka anniversaire 5e édition a kɔni baaraw bɛ sen na wa n'Ala sɔnna ma an b'a kɛ fɔ ka s'a dan na an mɔgɔ baw ka duwawu na u ka dɛmɛ la se o se bɛna kɛ u ye k'an dɛmɛ n'o ye a y'an dɛmɛ n'o ye n bɛ se ka to ni défi an bɛ se ka relever ko ɲuman nin de kun ye bi ta ye Karijatu Ture ale de kun ye i n'a fɔ technique kun b'a bolo Amadu Sala Ture kuma bara kun bɛ n bolo min bɛ se ka to ka nin kunnafoni d'aw ma wa nin ye an ka sɔgɔmada joona fɛ an ka sɔgɔmada fɛ i n'a fɔ kunnafoni ye n'Ala sɔnna ma wulada in na an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan bɛ se ka to malidenw bɛ se kunnafoni jɛlen sɔrɔ groupe Lumière an ka wuli ka jɔ don an y'a fɔ o na cogo min na don o don kunnafoni bɛ d'aw ma sɔgɔmada fɛ ani su fɛ inshallah wassalam. Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya iye ngoluka koniya to Bamakɔ kisɛ ko in Ndawuli mali foli t'a la mpɛrɛsɛlen dɔ bi koyi kana jigin n'an terini kan jumɛn b'aw la basi t'aw la ko bɛ dugu la koyi ko bɛ dugu la wa dugu yɛrɛ bɛ ko la groupe Lumière olu ka anniversaire de bɛ yen nɔ le 12 juillet palais de la culture la café des arts yɛrɛ la an ka so jama kunfɛ ja kisɛ bɛ dugu la an tɛ foyi kalama aw tɛ foyi kalama dugu bɛna wuli k'aw sigilen to wallahi tige filɛ tige ye 1400 ani 400 1400 masa ko kɛ 5000 ye n teri ɲɛna ma cɛ i bɛ se ka ni 5000 an ka kelen d'i ma n'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna awɔ i na 2000 fara ye ni 5000 tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 1000 ni 2000 fana tɛ mɔgɔ min bolo kana ni 400 a banna a bɛ ɲa o e yɛrɛ ko k'a bɛ min a bɛ kɛ palais de la culture la palais de la culture o bɛ fan jumɛn palais de la culture u ka kɔfɛla na sa yɔrɔ belebele bada la café des arts kɔnɔna a bɛ kɛ yen nɔ a bɛ kɛ yen awɔ Allah tigi filɛ ni bɛ muso dɔ kun ŋana dɔ kunkolo la yan nɔ dɛ ko Awa Sira e ni muso in ka di ne ye koyi yɔrɔ dɛ nin fana ye mun ye jɔn mariki ma ɲi dɛ ninnu bɛɛ de invité len don an pa ka taa Burkina ninnu bɛɛ de invité len don ni ko tɛ kɛ basi ye min na ni bɛna bɛ dɛsɛ an ka tugu a kɔ a ye tugu n kɔ n'Ala sɔnna ma n'aw sera aw tɛ fɔ aw jigi kɔ nin ko in tɛ kɛ basi ye abada mun n'a bɛ dɛsɛ problème fosi t'a la est-ce que a ka ti wari yɛrɛ sara wari da e wari dafalen a di an bɛ tila ka wari dafalen ayi juru t'a la juru ayiwa an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma le 12 juillet bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛɛ ka jɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la n'Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye ko min n'a bɛ dɛsɛ hali n'a dɛsɛra kɔlɔnw b'an fɛ yan baw b'an fɛ yan an bɛ se k'olu yɛrɛ da jɛngɛ k'o dɔ fara en même temps ni diɲɛ badi de bi yɛlɛ an bɛna yɛlɛ yɛlɛ ko fa minɛ e ɲɛ bɛ sɔrɔ kari ko comédien jɔn jɔ comédien baden u bɛna balo bɛɛ ne ka di wa bɛɛ ne ɲɔgɔn tɛ fana malidenu anw kana sɔn ɲɔgɔn buru jama bɛɛ ne ka di wa bɛɛ ne ɲɔgɔn tɛ fana fasodenu anw kana sɔn ɲɔgɔn kɔniyama. Salut tout le monde, nga foli be aw bɛɛ lajɛlen
aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ Lumière TV de kɔnɔna la a ka 5e anniversaire sera ka ban donc le 12 juillet an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Café des Arts kɔnɔna la o tɛ yɔrɔ dogolen ne yɛrɛ Chacha Baro ne yɛrɛ bɛna kɛ a don su ani artiste caman an bɛ taa bila danden de la yen don a ka bɔ dɛ i b'a fɔ ko kɔnɔkulu bye. balimakɛw n balimamuso électrominɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mable fanfɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya